olu b'a tanga ka bɔ nɔgɔ bɛɛ ma u b'a tanga ka bɔ mafiɲɛ bɛɛ ma u b'a tanga ka bɔ lagosi bɛɛ ma kunun fɛn lasagoli kuranɛ bɛ ten kuranɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a kan ka lasago hali bɛ kuranɛ ni kitabu tɔw bila i b'a to ale de ka bila kitabu tɔw sanfɛ kana kitabu dɔ da kuranɛ kan n'i to kuranɛ kalan na k'a datugu k'i ka minɛti bɔ k'a d'a kan hali k'i ka telefɔni d'a kan n'i ma dɛsɛ kana kuranɛ da duguma hali ni tapi bɛ yen hali n'a y'a sɔrɔ tapi minnu filɛ ka kuranɛ da duguma a cɛ man ɲi ma bɛɛ fɛn o fɛn n'o ni jɔnmaaya ka surun o ni mafiɲɛyali ka surun kana kuranɛ baara ɲɔgɔnya n'o ye kana bila yɔrɔ nɔgɔlenw na kana bila yɔrɔ darajandaw na ka ni i ji sen bɛɛ n'i bɛ harama kɔnɔ tuma dɔw yɛrɛ olu ka tabiw i b'a sɔrɔ anw yɛrɛ kɔni hakili la ayi ɲɔgɔn tɛ nka i b'a da dɔrɔn dɔ bɛ boli ka n'a ta ten k'a fɔ k'a mankan f'a ka bila fɛn dɔ sanfɛ o de y'a to mɔgɔw y'a faamu ka sigila dɔw dilan kuranɛ na k'u sigi mushaf kuranɛ sigilan minnu filɛ an bolo a bɛɛ kɔrɔ ye k'a kuranɛ bonya de cɛ mana dɔw ma taa yɔrɔ jan olu ko kuranɛ yɛrɛ de ko la yamassuhu illa al-mutahharun ko maa si tɛ maga a la fo maa sanumaw mumini minnu ka sanu u dusukun na an'u farikolo la o kɔrɔ ye walasa i ka maga kuranɛ na i ye mumini kelen a filanan i saniyalen bɛ ka bɔ ahdathu ma kɔrɔ ye janaba nɔgɔ t'i la hadasul asghar fana o t'i la n'o ye seliji b'i la i ka seliji tiɲɛ tɛ janaba nɔgɔ t'i la ko olu de bɛ se ka maga kuranɛ na tafsirukɛla caman dɔw ko la ko fi kitabin maknun ko ye a lasago yɔrɔ ye ala yɔrɔ ye fi lawh mahfuz walima kuranɛ yɛrɛ lasago bɛ gafe min kɔnɔ ye ala ko kuranɛ dafali bɔra lawh mahfuz la ka na i jɔ sisan ko kuranɛ lasago bɛ gafe lasagoli dɔ la ala yɔrɔ ye mɛlɛkɛw dama de don maga mutahharuna minnu fɔra ko mɛlɛkɛw de la yamassuhu illa al-mutahharun ko maa si tɛ maga kuranɛ na kɛra lawh mahfuz wala a kɛra min bɛ bɛ jɔnni sera kuranɛ lasago bɛ gafe sanuman min kɔnɔ ala ka sebaaya la ala yɔrɔ ye ko mɛlɛkɛw olu minnu ka sanu la ya'suna Allaha ma amarahum ويفعلون ما يؤمرون قالوا يأتون تشبيه تقديسكم وقولوا دمر المعاد بيه كما دو بيه تفكوا كما دو دمر كتابة أنا أقول مولا مشي بيه مي سيأتون مسلوا على الكرة سيأتون من كرة كلام الجنة العرب يقول قرشينا تناني أقول سيأتون من دمر نقول من المغنوية وأنا كسان كبونا wala tafsir kɛla dɔw taara ni min fɛ o de y'a to olu dɔw bɛ sɔsɔli kɛ k'a fɔ hali ni seliji tɛ baara la k'a bɛ se ka maga kuranɛ na o de y'a kɛ ko nin de ye minnu ko maa tɛ maga la ni mansa k'olu ka dalilu la koloma ye ko olu dun ma sɔn a ma k'a fɔ ko nin kuma in ka di adamadenw ma ko nin kuma in ka di mɛlɛkɛw la yamassuhu illa al-mutahharun o mɛlɛkɛw de wa ko gafe kuranɛ gafe min fana fɔra k'o tɛ nin ko ye o ye min lasagoli don ala yɔrɔ wallahu ta'ala a'lam ala de bɛ dɔnni nka nin kuma fila kɔni na maa bɛ taa min fɛ n'o b'i bɔ sɔsɔli kɔnɔ o ye i yɛrɛ saniya i bɛ maga kuranɛ na fɔ ɲɔgɔn ye i gafe ta a ma kɛ mɛlɛkɛw ni saw o ko b'a nɔnɔ ye a ma kɛ adamadenw foyi ye o e yɛrɛ saniya ka maga la wa o de bɛ kuranɛ bonya fana o de ni kuranɛ bonyani n'a kɔrɔ tali ka surun ka tɛmɛ mɔgɔ min ko ne bɛ se ka maga kuranɛ na cogo bɛɛ a ma nin ko la k'a sɔrɔ a na dɔnniba kɔrɔw bɛɛ bɛ baara kɛ n'o sira de bɛ maga kuranɛ na fiyewu f'a ka cogo ka sa dɔnniba dɔ yɛrɛ mina salaf ale tɛ kɛ kuranɛ dama ye a ko ale ma deli ka maga ka kitabu si la fo k'a sɔrɔ a ka sanu
ma fa mo e kire we ale ni wajibi kone ma dika magana gafi fuila pa ka so masini hada ala kusma bi ben ka ala madi to ala be la jara ba no bila o sinki bila o tira ala kusma na kara ala taham fa huwa aula wa afdal o de ka o de samanti ya ka o de samanti ya ka kana ni ma dese hanna fara bi dara ni ngai ka te ma ka ni sera ko ke kan filadu abi bosu soli kono abi ka bara daraja ko mumini yɛrɛ ka sinji kɔlɔsi hali kuranɛ ko tɛ mumini tamina n'o fana ye ne kira ka hadisaw ko la sallallahu alaihi wasallam mumini ka sinji kɔlɔsi ni i ka sinji tiɲɛna ka sinji kura ta i tɛna seli i tɛna kuranɛ kalan nka sinji mana bɔ i la i bɛ sinji kura ta an ka fɔlɔ dɔnnibaw tun bɛ sabati a kan kosɛbɛ maa dɔw fana bɛ yen diinɛ mɔgɔ dɔw diinɛ kanu bɛ maa min na hali ni dɔnnibaw tɛ olu fana tun bɛ sabati nin baara in kɛ kosɛbɛ wa sinji ye tangana ye fana an k'a janto o la tangana ka sinji to adamaden la o kɛ sababu ye ka kisi ko caman ma ka sinji kɔlɔsi ala kira ka alisa ka alisa ka so ko a sinji kɔlɔsi ko mun sinji kɔlɔsi ye mun y'a dafa ni tamasiyɛnw dɔ ye n'i ye sinji fana ta o kuma in fɛn o fɛn na n'i ma dɛsɛ ni baara ɲumanw ye ne b'u fɔ ne m'a f'i ye ko ne b'u dɛ bɛɛ n'i seko don nka n b'a dɔn dɔ b'a mɛn o bɛ se ka kɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka nɔgɔya an bɛɛ ma ko n'i ye sinji ta fana tuma o tuma ka seli dɔ kɛ n'o ye nafila seli kɛrɛnkɛrɛnnen don nafila seli kɛrɛnkɛrɛnnen tɛ o komi e ye seli ta kaban i bɛ seli i bɛ saniya fari la i bɛ bato fari la ka nafila dɔ sigi n'o kɛra ka sa dɔ fana daraja ba sɔrɔ n'o ye ala ye seli ta o seli ta ni min nɔgɔyara ma o si a ɲininkara nin baara in ni ma fili a ye bɛ bari ka seli ta o kuma ni min nɔgɔyara a o si baara bayi ni ala y'a nɔgɔya ma k'ala baara ka nɔgɔya ma o kɔni seliji ye mumini taara kɔrɔ ye janko n'i bɛna kuranɛ n'i bɛna maga kuranɛ na o kɔni a bɛ daga a ti daga ne ko jara tigɛ dɛ ne y'a fila bɛɛ de fɔ ne ko n'i taara min fɛ n'i bɔra sɔsɔli kɔnɔ ne y'o de fɔ a fɔ maa min kɔni ko a ne kɔni tɛ maga kuranɛ na ni seliji tɛ seliji de bɛ na n bɛ maga ni seliji tɛ na n tɛ maga wala e da tɛ ninnu ka ɲɔgɔn sɔsɔ nunga sama ni e da la mana ka fila fɛn o fɛn e bɔra sɔsɔli kɔnɔ wa e ka baara daraja kɔrɔta yɔrɔ in na ka ɲɔgɔn hakili jigin kuranɛ bonya ni an ka hakili to a la jango maa minnu bɛ kuranɛ kalan sira kan kuranɛ durusilaw kuranɛ durusi kalandenw tuma dɔw la gansanw bɛ kuranɛ bonya ka tɛmɛ minnu bɛ kuranɛ baara kɛ kan a bɛ komi e jaabi kɛ gɛlɛya la komi e ka baarakɛminɛn don e ni maa tɔw man kan ni maa tɔw bɛɛ ka kan bonya n'o de b'a sɔrɔ kalandenw bɛ kuranɛ kɛ cogo dɔ ye maa tɔw sɔn a kalanden kɔrɔbaw bɛ n'u bɛ ko kalama i b'a sɔrɔ kuranɛ ma fiɲɛ cogo dɔ la walima k'a bila bila yɔrɔ dɔw la ka tɛmɛ ten k'a kɛ cogo dɔ kalanden kana sɔn ka kuranɛ bonya ka tɛmɛ hali maa sabara u bɛna don wa cɛncɛn de bɛ misiri kɔnɔ tapi t'a kɔnɔ a tɛ foyi kɛ olu yɛrɛ la a tɛ foyi kɛ misiri la olu ka sabaraw bɛna don ka seli alakira nɔfɛ sabara bɛ kira yɛrɛ seli la sallallahu alaihi wasallam a b'olu yɛrɛ so don dɔ la yɛrɛ kira nɔgɔ ye kira ta sɔrɔ kira y'o bɔ min kɛ olu hakili ko sabara bɔ daminɛlen ye bɛɛ y'i ta bɔ k'ale kira tila la ko munna y'a ka sabaraw aw bɛɛ m'i ta bɔ olu ta kun y'o ye dɛ ni kira ye min kɛ o b'o kɛ sallallahu alaihi wasallam aw de ta ye bi kira ko i yɛrɛ b'i ta fɔ kira ko i yɛrɛ b'i ta kɛ o kɛra min kɛ kira ko a ko ne ta in bɔ kun b'a la Jibrila de nana fɔ in ko sabara min bɛ n sen la nɔgɔ kun b'a la o de y'a to n y'a bɔ n tɛ maa bɔ ko sabara bɔ daminɛ kiri an tɛmɛtɔ kɔni b'a fɔ i mana sabara ye maa min sen la ka seli n'o ye k'o bɛ kabakoya walima a dɔ y'a dabɔ a kama a bɛ mɔgɔw kalan a la ka sabara kura don ka i jɔ ka alimamiya kɛ n'a ye walima ka don n'a ye misiri kɔnɔ
e ka singa ha ni won tinye ka sabara ay ni ke ben era ambo de ke mara mo lika mangachi kudola ete ko era min kiri do e ko na e ma delika yi a chetweri nye ko yani ka giri ba kiri de ni ka to na mamba ni hakila ko Qur'ana e fenzibini ya kibani gafe to suma Qur'ana ni gafe shi tekili Qur'ana kono kuma ni kuma wala foi tekili foi na ma do wuli je o kera kabini al-kira baluni do wo bitu sina fuka tashi al-qiyamah sama silima mo be tanu yoro nyini fil Qur'an ba nyini ka wo nyini Qur'an ka lagu yoro nyini ala ka ndo ja ka jira ko al-kira ka kuma do ka jira ko ala ka kuma te wali ka jira ko fenda falinde wali ka jira ko fiye ba kono kuma dowla o bitu sina fuka ta al-qiyamah sangasi bila jadwa ga tifuye adaka masiti wusoro Qur'an ala ya fa Qur'an yitla rafla ayat muhkamat hunna ummul kitab وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب على ذلك ما ينكو في تينيتا على القرآن لا رف بفلي أفلو آيات محكمات وآية منو محكمات وكلل آية جلون يدا فلتال يقول هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد على كلمات يكما جرجردو أبب فهم هل ينلو ماي هل نفهم لا يبقى فهم ما فلك نيكو وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما يدا كللو ما فهم يلي ونادوا أنا أني فهم نم يعلق ني حرامي كاتا توجم ني حلالي كاتا توجم ونادوا أنا محكمات هن أم الكتاب كل ده كتاب باي آية توبة ما دون ميفا مفان دون ميفا بيسنكتان وأخر متشابهات كنا آية ولو بي بوبو ميون في ma bonyon velum siga na ola koraidi apsiga fofo tuta ko o mumbe ma mununi uskun jengene alladina fi qulubihim zayghun ala baka jom uskun bana bato liman yamu labo فيتبعون ما تشابه منه قلوبته آية ولنفر وجهه آية ولنفر كبولو فلسفي كبو موحكلي نيامينوي أقولي ما مجي ما أقول عليك ني أو ما بابا إنا وتي بيرل ديوا وتي جامو ديوا أوكي ريكا كتا مكمات دول لجي وما خلقته وتمفرد يا إني وجامعة القرآن كنوا أنا وجامعة القرآن كنوا وما أرسلنا من قبل وما خلقت لا إله إلا أنا وجامعة القرآن كنوا ما نما إنا من فم سيجدا إنما سيجدا نما فم من فم نافر أقول نقولي كتاني حرام يلما نما سوما كفاله يفزن مو للدغا تعال جاني فين غسن على يسن مو للدغا اي فين جتبوني فين نقول ما يقولوا حرام من آية من دي نو قرب كده فوفت وتان ابتغاء الفتنة فرع الفتنة دي وابتغاء تأويله nika ayen ka korwa alla yinna
كابوسا بوي وما يعلم تأويله إلا الله ماشي انت على كما لن يدون كتم عليه كرادوس كيغا كما ينفو سام غن سبا ابا فو ابا بارا ابا براتيكي ابغيغا كما امم تا ابغيغا بارك اما الامام مالكي كمذهب لا مدينه كوكب بارا وذلك مذهب قواعد دوي عملوا أهل المدينة مدينة كوكب بارا كرة درونكوني مدينة كوكب يفهم يوبي دغان أب مدينة كوكب على بطل تقول لجي كوني يا كرا كدولا دون يربي بين دكا ودون تلين كرا تلين من جانيونا عليه بلولا تلين من أوني كرا تلين من جانو صلى الله عليه وسلم كوني يا روبا لكا كين جوي نبا سرو سكا فوي تالا نين تشيد بورا على كرا باسرو وي نين كجوي مفلك أبو على كرا دينا صلى الله عليه وسلم أكاب بسكين ما بيندي korata kaba fadin maldi madina ko yo kujugo mi ko ko be daga de ma korato ide batu kechu batu tabjew ay ndi ta ka faraka madab barake minon awa fana ni qur'ane dira ala kirami ma sallallahu alaihi wasallam ka fo nya jige de kay ka bani mogowi ka afarvasiya mogowi min jigini kay ka nyefo ñefoli abe makana abe kewalela abe alakira ka fen zabatilum ado ñame ko alakira re tabulu sallallahu alaihi wa sallam ka fa alakira tasra min zabade bu farañom alakira ka baro ana alakira ko makon ana alakira fen mun zabati ay rabbaluli aya toy ayo ko keto ye ka toy mo ka temena keli amafu ka dabla وعلى كذا كفن زبتي صلى الله عليه وآله وسلم من سبب فرالي يوم أقول مكو على كذا كاسا على كذا على بدو سا نحل سا نما فوق على كذا كسنة إتافا سنة من الأركان على كذا كبدو كسر منك ويندي صلى الله عليه وآله وسلم من فرالي يوم أقول دي على كذا تابولي وبنا سامغان سبا على كرا وكوفة كرا برولي كوفة سامغان سبا خلفاء راشدين وكا خلافة وفرالي أكا بيدي أونا بكما كراو دمنا ديننا نين نظارة ولا كفمين لغوشي كالغوشي أي ربا فيليني كافوكامبو بورينان وديكي بكا سنسو ni kafiru ولا سلامية بارا من كما كل لغوشي أو ده كالله أو كوكا جينة دفامة أو ني على شيء نعانة كي أو ني على شيء كادم أدي دو ديانا كاكيرو أو ني على شيء كادم أدي كفني دوشين يدرو كابولو تيجي لو كده الإسلام من ناته أكونا يدون كابونون على سكيل بسنان أتى شبهة يده أتى كافريكا يده أتى كافريكا على ينينغا يده أتى كافريكا على جلاكي أتو يده على مية شنا ala min go kuba ningala e borat la kuma kala ma ala fe nahnu khalaqnakum amu khalaqakum yimi law ti sabo yala na soro ko ne de ko ka bulotike o ya dama kuma ni ne de ko ka farala kiru wal mo do ko mo farala kiru ngani ala de ko ka mo do farala kiru ko ayeni nge ha ne ta don ko ngali be mini o labli iba soro eni ala ya dla nyombe ni eni ala majje ka o tigi dla ko hal na ma fenge nya ala ko ka kiru parce que am ton na de wallahi ma tajeni allaba bin ali ala jalaki mo bananna mo be banani ke abaga ala ina ma ala tse kun kishi banama absola atigi laba bin ala jalaki muna mo do banana abina ala jalaki muna fiye be mo do la allaba bin ala jalaki muna mo do be fandana ala dubi fama fa'alu lima yurid yaf'alu ma yasha لا يسأل عما يفعل وهم يسألون
ma ma nata ala bunya don tika islamɛ fa o de ato aya fɔlɔ fɛn fɛn jigina alakira ka sallallahu alaihi wasallam bɛɛ ka kalan ka ala yɛrɛ bonya dira a ka jɔnw na fɔlɔ n'i ye ala bonya dɔn iblis alayhi la'natullah parce que ni i ma ala ko faamu de i bɛ nin fɔ n'o tɛ ne ye ala ko faamu n'an taara ka taa a filɛ e hakili bɛ se ka mun jiri la iblisa ka sujudu ko la adama ye a n'a kunna koyali a kama maa min ma so bolo tigɛli faamu o b'o faamu maa min ma jɛnɛyakɛla farala kɛwuli faamu o bɛ iblisa ka sujudu faamu iblisa kana fi malakuti samawat a bɛ kabakolo kɔnɔ yan a b'a ka bato la mɛlɛkɛ daraja b'a la san ba yiri k'a bɛ ala ka k'a ko suma san ba yiri k'a bɛ ala ka k'a bato nka ala ye adama dilali fɔ olu de ye yan'a ka dilan wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa nin fɔra olu de ye a ye adama dilan sisan a ko mɛlɛkɛw ma a ye sujudu kan t'a dɔn an ma ala jalaki o la donzi a ye adama bonya o yɔrɔnin bɛɛ o min dilanna sisan o min yɛrɛ ma bato daminɛ fɔlɔ o tuma na ko a ye sujudu kan وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين كوكا سجدوا كمية إبليس مصر أنا كبروا نهي ركبوا يلد لا تسمنا يلد لا ولا ركب كلتونا كبنا نكون فوق ألا أكون كوي ألا تأكل جنبي aba ke tula tugo min kada here ni ala fedron kani sido ala ka ala kani dado ala ka fama bana kiri munun flani mo ba ku bil lago shiro yinula ala ka kiri dilewni ni liman yaro la ka ba abana ki jihadu yarajmu ko yaqatu ko be ala ka kiri dilewni wa ala ko ka kefe mununa ala ka fendlalewni ala ko ka kiri mboli mununga ala de udla e do yɔrɔ jumɛn b'o la na n'i ma sɔn istislam ma li amrillah jɔn jɔn tɛ kolo ala ka yamaru ni ala ka kiiriw ye e bɛna ala jalaki fɛn bɛɛ la nka nin y'a daminɛw de ye parce que ni an tora n'an taara adamadenya miiriya sira fɛ e bɛna fɔ de a kun jumɛn bɛ nin na nin b'a ka bato la e nana o ko ka sujudu kɛ nin o ma sɔn i y'o kunna ko yan mun na parce que maa min ka ko ka gɛlɛn o ka gɛlɛn i t'a fɛ ka dɔwɛrɛ fɔ i b'a fɛ k'a fɔ de ko ni ala y'o kɛ k'a tigi tɔɲɔ i bɛ o fɛn o fɛn n'an fɛ yan a ni ala ye nin minɛ ka sɔrɔ a bɛ taa o ka gɛlɛn dɛ o a gɛlɛya yɔrɔ ninnu hali n'i ye ala bato n'a y'i do jahannama kɔnɔ a man gɛlɛn an bɛ ala ka hinɛ de ɲini ala fɛ an bɛ ala ka yafa de ɲini wa huwa arhamur rahimin wa huwa akramul akramin wa huwa harrama ala nafsihi zulm an b'a jigi ɲɛ ala la o siraw de fɛ ne tɛ ala ka fɛnw y'a ta ye a ka sebaaya y'a ta ye a b'a kɛ cogo la cogo min ka d'a ye silamɛ nin de bɛ da nin de bɛ wuli nka i b'anw de kan bɛ sisan vraiment n'a fɔra ko ka jo bolo tigɛ k'a bolo tigɛ ka bɔ a la pewu bolo wɛrɛ tɛ sɔrɔ ka don a la e dun y'a yɛrɛ jeni a bolo tigɛlen tuma min sa a jeni ni ala tun ye kiiri tɔn ma a tila ko a danni fɛ yɔrɔ min ko anw bɛ dan yen hali mana musow ye ko monogami ko ala de ko k'a dan naani ma tɛ ko cɛw tun bɛ ka taa n'a ye anw ye ni se bɛ cɛ o cɛ olu tun bɛ taa n'a ye de hakɛ t'a la u bɛ 10 furu u bɛ 20 furu u bɛ 30 furu dɔw yɛrɛ bila m'u bolo ye ten hali n'a ti ɲɔgɔn ye masakɛw y'o kɛ hali an yɛrɛ ka yanfama dɔw y'o kɛ musow fara ɲɔgɔn kan hali n'a dɔw ti ɲɔgɔn ye a bi de muso fila ka o man ɲi monogami de ka ɲi monogami de t'o f'i cɛ ye a kala fɛn dɔw bɛ yen o bɛ darisu de tunu ale la o tuma na ayiwa a lajɛ ko papiye bɛ kuranɛ ka bonya ani k'a fɔ k'a jiginna ka bɔ ala yɔrɔ an k'o de kan an k'o la wo aya dɔw bɛ yen minnu fɔyɔrɔ ka ca fɔcogo ka ca ko maa dɔw bɛ tugu o nɔ k'u bɛ mɔgɔw fili ala yɛrɛ y'o fɔ ngo n'an y'o faamu ka ban an hakili bɛ sigi o ye subuhatu duyew
mutashabihatu ma mun bitugulu ndof note mutashabihu fo fembe ba soro muhkamu do be mi ba jalati qur'ana yoro robbe ki kon nabi flakna wallahi ba soro yoro rabbi o bin yoro kon na flu ka buda wa qur'ana yare a'la maratib at-tafsir wa tafsir al-Qur'an bil Qur'an ka qur'ana korofoni qur'ana ima ni aya ifamu ni aya yi ngira sobe ki blas raula ima ni aya ifamu ni aya yi okuma preparelati ode tafsir al-Qur'an bil Qur'an ala kan ji di familial afa bi hadha al-hadith antum mudhinun la ilaha illa Allah afa bi hadha al-hadith antum mudhinun afo ni baroj me Qur'an de ko ni makai abin de kalon ji yakani mafiya afa bi hadha alhadith afani makai de nim baroj me ngodo Qur'an kuma kawnde ko aw bin de ngalo tiya ni nga mafiya ka bo kuma nam ka ke kuma adama den mawlidu mo mo buga ma taw mo de ke innahu laqawlun fasl wama huwa bil hazl Qur'an ifrabasiyak makai chek makai sajafu tabo فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين أنا السبب موقف ربي قرآن كلام الله على كمال على يفهم فاقنا يلما تقول لا فلن تقول لا أبي حقيقة يا فاموي ما فاموي دارالو ما دارالو القرآن في أدم الدين إذا ما دتي بنا من eba kuma famo woni Qur'ani ku ya kuma dati bana mena hali folo mo ye livre folo mun la technologie la ibsiga référence de ta ka binya ta te fo nya bi mai absiga segi kata aslu do de ta kono kana nga o kitabu nuere tiga tabbi ko kala be kenowi min dala folo mo ka nyina ma dalika uluka société livre mun dala ka société donyaka ni kibo tabbi ka mo kala nay la kol soula abke yele kumaw kon siga tal laje ka bolo mine woro sura la ka règlement do ta kono abete takhassusu bebeti koray don tasra don tabulu bebeti ni sigira kata akafi korokoro bauta e ma uta o blay bizilay ni mago sera mo to ka ta ka laje kar sa de kin wala fi nunde a ko damne o ya ko damne ni o ya dem sen don ni ba so don ma dole mba fo to kono te de alle ci ka ta laje kon ata yere nyena jere ka ko a da nunde fo la ya ko damne hal mam fo lay ko lo carte dese bara dige no lu fo lo ka carte wi lew mun fo la satellite nale folo munu miri ka dien dugolo dessin ogolo la olu tabi ka ya barake o Qur'an dum fleni hal sana kalana Qur'an re chentige bo don kira de kafiru ayulu dusuka shi tugumina hal bi abala ka bi kafiri dusuka shi de Qur'an ko salihun bi kulli zaman wa makan ka bo Qur'an kiri mam ni kiri ngai Qur'an na ngai nje kai neto ke ka kafiri wajude ai Qur'an che abin yek mabela e odon parce que e ka kuntigi munu ndemena kadhalika qala alladhina min qablihim mithla qawlihim tashabahat qulubuhum ni ay Qur'an e foro kafiru dusukashi ay ere dusukashi ko Qur'an de ko chendo Qur'an e chentigya da lu fliko kufru millatun wahida kafiri be abe ko kile jige abe da makaka kafiri be abe ko kile jige bana fola kafiri hakila munu mbula watu Qur'an ma jawi amatu jini sraf am kuma munu fo am be umma
o ere o kafiriya sira kelen mina bimiye qur'ane matay jini sira fa ka kuma o mabima e ko ona tabe ko qur'ane ko kuma koro de do kadi ani bibi bele nani bikundi ba kunde disukashidi ana kafiru mun sura alu disukashidi e biya kala na e fana ay disukashidi ha foro kafiru ye kele sira mun fo ko ka kele noy ere masira kura wore soro note foro kafiru ye solution ngile na mali soro qur'ane kele la we ka mo dacce ka ba ka do mo na la minti لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون القرآن يا كان لمد نا لما با حكي لمد لكم بوجف لا تسمعوا لهذا القرآن كون كلام فين يا كان لمد والغوا فيه أي كما دعاء قرآن وأولو كما دعاء قرآن تقولي بني كما دعاء تقولي أولو كما دعاء قرآن be kalu kan be manga ni fon ni ka bo sugula ka wala kira la melima sallallahu alaihi wasallam la onyo na fana bande be ka ma fu la ka keru qur'an ko jiko ni duna internet ko ne ba solo mulidu ka site de be site do be dalil للطعن في القرآن وفي الإسلام وفي ذات النبي صلى الله عليه وسلم ككراير لغوش فادو فلفلك على كرا لغوشي نوي اي نيغي اكو كرا دو اسكي كرا كان نيغي اكو كرا دو اسكي كان نيغي اسكي ني رچ كان ام تو لاتي فار لا بنا اي لا با بتولو كلنا كتو كلنا في تشينا ني نالو ميري كرا لا وي تاچين توي كافر ما من كافر الذين كفروا بالله ورسوله ما من كافر على كافر على كتيده أولو بمين ميري كرالا ابنو نوانا ميري أولو مين فوت كراما يبي يكري جغابوكا إيه ني نادم ديب باركني كونوي أمفون فنبلي إفا جوجو دو بي الله يويلة كيفا كقول ما فوي تلو دابا أكا كوجو تلو هلا يفا كقول ما فوي تالا إتداك فويلا أنا كافرو تشدي كان كتي kafiru kaslamaya nyefonu ka sheria wala slamaya siti o siti ni ay ka ba kuma kira ka ba kuma slamaya ka ba kuma qur'ana ka e ka alaje folo mo jumendo o bi don no mustawa tila o fontoyi alaje siti nye jonum tay chrétien ka siti u be be slamaya la bushi no be tile wa ko no chrétien ne na mbaketa siti u bubulo ben ka barakatu siti u be chrétien bulo mo do animateur u ni fon bubulo ka slamaya la bushi متشابهات من القرآن على كذا حديث دو بيكولوتا على كذا ركيا ولي دو بيكولوتا كاسكيكا ديسكوتي كمغوا حكيشي انترنت فالي بقى ما دو بي يكما وكما ي هل نيكا كلامة يا رجان يكما وكما ي كاتو وكما تو وتي على بويا وكما تو ابا دونكو مان فلكا نكما يفوا اتعالى كرا بويا صلى الله عليه وسلم تما اولا وسيتو توي ولutna khere fa al-kiram sallallahu alaihi wasallam ulutna kiraka kufu yikata manfanfe ko misali be kenaka ko ya don maka ni ngai ni mai hakili de ba wuluma ngani juwe diskun fie ma dola ma bu kodoke a nyibe ba tanu ko inanga a jugube ko yin no action ani kilini bina fa kwa ke ga dandika mado masalan na fulutigi do psiga nuka dugulasa abi siraba bla abi ninge beba tan abi balo di fanda ma fon bi do sigile he ko gon men go fe niya wallahi ya siya ni mitlaka na di zia yini dam ya kasura amade bi ya go kuma fofolo ama fo ifo akon be gara ni maya de ke mo be aye ko ni maya na jugu onana ye niya ha ko ben go fe wallahi aba fika yere ke nyema de duina abe dugutiya de nofa abe de abe meria de nofa ala kira sallallahu alaihi wasallam kira ka kudo be kira bitanunaydi hadisa ubina nay ka ala kira de tanunay nga kafiru bo ta ka ala kira nenay islamat do to ke ko famu ulubina ta'anu ke hadisa kitabula
wo hadisa kitabu la bush wala ko hadisa du kama na bana dro ko hadisa itechi dara ni don te ode abete ni don te ali qur'ana aya kuna ila baba ko c'est don te semai kalamba de ko shetane ka teme batu kala ngana kami makala don bawo sabat mam bay rek kala maslam ya kula na fam yari ina hadisa re ode man yuridu Allah bihi khaira yufaqihuhu bid-din ala ba ti fam ya dinillah bana ni fam ya dobi shetane bi srawdi parce que ma mi fam ya be kula ko in la goshito golo ko wala o te ko no yede data bu fa ngan jesri kaslam ya fam ngan jesri kaslam ya fam inyebe ni fon fena ko kuma kalanda fon fen ku ba alakira la goshina ya islam ya la goshina jabi doben bela عند المحققين من العلماء دون باسبو دون تندنو اولو يرو باسرو يني مينتا ماني علي سي ناس بترا كو اما جي ادم دي كا سكسكلو لا كا فو الكريم صلى الله عليه وسلم باسرو دون بوي اس ني فو تشو دو سورا لا مين دي حكي لا فيا ني مو شي سورو كو ان كل فعلما كالا كرا بويا تي دسكونا ايكا كوسما على لا obsike kal don bo yemi fo e mo fa walma shubwa kelaw ka shubwa de kona ka chokoro to e diskana li diskona ba sigi ka ala ya fa geli ka ala kira bunyan na diskona ka ala bunyan na diskona ka don ko naga shike ala kira la sallallahu alaihi wasallam jugumante ala kira ka wali kelim na sallallahu alaihi wasallam kadaka ma'sum العصمة للأنبياء والرسل على يرد عصمة ليدوتا للمون تشيدون على يرد بو كولوش على يرد بو كولوش ni emu ka komi famu ede ma fam te fen chama bi ala krakatar ko sallallahu alaihi wasallam atu mana foli damni wa ko so ala krabi tanulu sallallahu alaihi wasallam hadisa dowe hadisa kitabu sahalun ko bi mo ba ka yele maka ko kala ka na nidu wala saka bukhari labushini ay ka muslim labushini ay wallahi alakra na niti alakra ka ma bayad alakra ka bunyade nye foto nabi maya daraja ba adama de si mustawala أفرد يقول لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا كل دقل من جرى على كتشدي أولى في حياتكم أكيد ما يكون بلا فني على كرك كرجر لنكم صلى الله عليه وسلم وده أكو على كرك كرجر ما يكون بيني بفضل دون إسراف مو كلام إسراف والله على كريرك ما دو فو السبتيري دو بانك دينا غفي بكم بل حتى نص القرآن بكما دو فو نيات تفسير بما نغالا او تشغلا دولا بابا بكي كما دو فو ala de laki kala la dabuna ningai ni many ala de an kala wala angal la dawti ta ko bol islamaya ko angal la dala nyombu ya ba damana ngani mbe beni nte ben سامنا القرآن دي لجامنا على كرك كمان لجامنا على كرك تبيا النبي صلى الله عليه وسلم دوب سينا كمان كو بخاري ني بوكو اسكال مغوكان ني في فما اسكي مغوكان ني او مغو يا فو يا كورو كو كراني ماشي فتكلي ما كان محمد ابا احد من رجالكم او مغو يا فو يا كورو مولدو ديسكشن نا كو وني ngara ko اسكي مغو بي فادي موني ko kirani fatekeli ko kira be fadi toroba ganza umbiyaw jon bu wolol ko kuma fo ngani toroba mi ngira ministre awolo doti fo awolo la dugumina oti fo na demsen ma jasoro la oti boa am so oti boa adeun di boa wala bo shito de ya okoro de ko niem ningara dama maye ninga fe be nye kanga fo jambo alakira sallallahu alaihi wasallam la bo shiro ta ka fuya oda to alakira sunno ko tugo fo ana adimba ya chechugo ya be fo andama kalama
aka ɲɛnamaya bɛ fɔ alakira bangini o tɛ kɛ ka fɔ yan sallallahu alaihi wa sallam n'o don jɔn b'a fa bangini ko kuma fɔ yan ma dɔ i wolo ka sa yɛrɛ hakili bɛ jigin i fa bangini ko kuma yɛrɛ la wa Mariyama bangi cogo ka perepere latigɛ hali a tɛ se ka an tɛ se k'a fɔ bamanankan na direct la o cogo la a tɛ fɔ ten an kɔni b'a fɔ ten dɔrɔn ka a kuma in fɔ ka walasa ka sanga an ka jamana laada cogo ma ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها قرآن أبو فوح مريم أن ينتظر دوا على كلا صلى الله عليه وسلم أنا أفر مسوك عندما كلام ولوك حياتك رتشو من كم غو كلام كم غو بلاسرا بخاري نانو حديث مي ugo ko du tabbi ko kuma ko Bukhari ko kiran ne don re de kiran man ne e de ake ne ni wallahi amasili ko ne ni do kira bunya mi ngumbe nu yoro fuka ka unza on do so wananyu la goshikuni kira cheka jan au na cheka jan ka temuka de Bukhari makira fa makira ga Bukhari ko ni kira ka sunu ka tima wonda antna ampa Bukhari kon muna kira ko la abada ka bi mo do ka kuma mine wa mo shima fo ko Bukhari nabi mai mo shima fo ko Bukhari ma'sumi mo shima fo ko Bukhari ka kuma fo iti soso ma simo fo afora de ko hadisa sege chugo la be o fo ya hal ma mun be Bukhari neli yambi u yere yo tama fo ya ka koro ala kasitu matinu atama bia akasitu bebia olu yɛrɛ fɛn fɔ Bukhari ko la o ma sɛbɛn yɛrɛ ko hali k'a fɔ Bukhari tɔgɔ fɔli dama ko baraji b'a la o fɔra min ko k'a fɔ Bukhari dama ko baraji b'a la e o mɔgɔ kelenw de bɛ kɛ Bukhari kɛ bi i b'a fɔ ko foyi tɛ parce que dɔw yɛrɛ tɛ o na silamɛya bɛ maa minnu bɛ fɔ k'olu kɛ maa baw ye k'a fɔ ko olu de ye ko sɛnsɛn k'a tɔmɔ ka se a ma yɔrɔ ni sigana donn'olu la u ye min sɛbɛn sigana bɛ dɔw la mundura amolo bli slabo mana sigi kana Bukhari ni Muslim ni kitabu Quran no amana sigi kulu la gushi amana sigi mu mansa mumto amul fuy bere bala ka ge ko mun no fe o mo orete kalama inu te nyonya sraka tere to luka sraka andon be ahlul bayt ko kelela ya kiraka songona mo ma ketangi sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum ala kiraka songona mo jugo kundeta ta Bukhari fle ala kiraka songona mo ka di sauta ma papa ta Muslim fle ko mako ulu tle fama o kunde kiraka mo fe tsika kira mangutu gari in fora dron do confiance killa wal ma Allah ala ka boda kan ay kira ka ko joli wuli bi kira ka ko joli bo shira on sigile la antan leta nyi yana nganda du nunga khalifa ko kumana yana nganda du nunga khalifa era tamburo era aw ma khalifa era so nunu tay kwa sigi chugo manye aw ma siga fen resi ko ma barka be jonna min ta sigi chugo manye ani mi ma siga fen sigi e khalifa nda jibe aljinaka e ko nunu ta sigi chugo manye ko lu kafiriya ah est-ce que ka kene nokote Bukhari ko la hey Bukhari ta ombal may ko alla jera de ko Bukhari ko in tomo chugo mina akube hadisa siga chugo mina de Bukhari yere ka nyene ma ko na ayrat aktoro ko jugo fe ay riwaya don nana kay saya de ngina alaf nan ebe ka alla go chugo mina ni fama kun jarati saya ngina alaf ema on de saya fe jela wangara mo o tafika saya ko kuma yere ma dola ema na mo kabit soka bora kay bisuru datu ni de lu koloshi ani mo tarana datu ni mo ko nana ba da se wala ta ni nana gardu joddo na ko ka datu ko on zigi ko kona
ande misiri datugu de anda datugu corona ya anda datugu fen wara ni ala sona ni jamana yere mesure ta ko ka misuru datugu o ya soro ye sugu fana datugu o ya soro ye bitigu fana datugu o ya soro ye bureau fana datugu o kana ni police o kana datugu an tu kele ala mina datugu ana siri wara yoro wara nyina yere kada kala kele o defo ako du bolo fa be kera sujudu ke yoro ya na amandu ko ma ke crash ka fa ni de ko koloshi ni de ko koloshi ni bugari ngo ka ba ni koloshi na onda shi o folo don ba una ngile e kata bukari nga ay kata kalabani ala ta adama de tangata ka dala kuma barka tanfulo bukari tli ay campagne de ke ka relancer internet ba tli la wa télé ba tli la wa radio era de bukari tli la même nya to dien be ko bukari ما كان لله فهو أبقى فمنو كر على كما على يرد بوكلش إبراهيم الكعبة جوكا مغو ويلي كان إبراهيم كان بتامين نكلي فنو كوريا ميجون ويلي كان على كو ويلي دا الله سيدي وبنا على جون ما إبراهيم كان ويلي دا كان بيعمل بخاري كتابي أما فوق بعد القرآن يكلي ماشي مفو نبين لا بوشي لكم أودي ما من دو آية كنينا ما يدب على كرك حديثا كوني ما بني كن لنا لكل وجهة هو موليها على يردي فماي أبو ما دو دلك بكودما على با نيدا وكافوني كان يكون يجيكا ساتانا أما دوبا الله بشلم فنجا كان أنا دوتا سوري أما كلام هو سوري مبوفوي نانا نسلام يا ملكنا ها أنا ندوسر يا بعرف هل كلام خطبة الوداع كدومنا كو أي تاعنا ولا شيء رب سامع أوعى لها رب مبلغ أوعى لها من سامع كو أبتال لا سيدوما وقافا مكتنا فرمي رجناك كو نكما أبتال لا سيدوما الله سرمي ما ودو بافا مكتنا فرا أو منيناك نبوخاري كو يودي wani ya Allah gushi bana ko arabu ke wani malo kuma ya ambe an ga bukari la gushi ko arabu ke wani ko ni arabu ya ko na suru ga te mamman ko ya alif la ga arabu ka me chugum na ta ka sibi chugum na ta ay da ta arabu ka mbo ya ambulu bare ya bukari ko ni arabu ya ra ka te mamman ali ni arabu ya ka su ya fa to la ka ta ni ku ka islam ya ta ru la Bukhari ko ni Arab ya parce que Arab ka fam Bukhari Arab ka fam de bo Arab ka fam baliye yere de ko bla ku nyami parce que kay était fait lay ni do e kon bis dono ka nyami ka tati su fe do yi hawo rek ala kirabi ni fochugo di kirabi ni fo kirati ni fochugo di iba koro de ni ka donge ni ma lay ni famu fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun iti ma femi la ini famu de hatsa do de bi iba abamana nga famu be ta la ini famu ba sere ma grek karamo do dila ni la ini mi na ma ke bi koro do dama ta koro ikul ibina koro do hal qur'ana aya be ibina koro do fala ta koro ide so nuzul de Qur'an aya gulu makuma do la so nuzul de be ke so be ka aya rek kam mi makko ate ba sura be na kuma bamana ngake mi kuma kan do wa angana tuka anga bamana ngi fana qaida ta ko wajibi arab kan fana na qawaidu de ay ne fotu ka ambo kuma fotu ko mun na ni kibo o ta ko turo arab kan ete Bukhari ko ni Arab ya ka suru gaten wa Bukhari ya Arab kan fam ay kitabu ni zibala ay bole go ashar buradi ale kitab kilim min lame ma do ta ka sharu ka ci ka Arab kan din ni ci fuka ta ke juzu tansa tafuda ko al-Fath al-Bari ibn Hajar al-Asqalani أي بخاري كتاب يشرب وما دام من كتاب يشرب
saru ye sanga soro ita saru kaca adaka kitabun nana manja deko ko Bukhari de kadan ko Bukhari jena daga abi fiyen daga ka dalu be bo Bukhari ko ere keme mi la ya fle ka konda Bukhari ko ray parce que ale bolo ale reste sombe Bukhari yi wa ta fe ko de bang nde muni mu ka kitabu were fo Bukhari tawga kitabu islam be de ka kitabu ala kira ka kuma de farajonga sallallahu alaihi wasallam wa fadlu mun fu alida atama be Bukhari ko fadlu mun be fo Umar taba kono ko mina Abubakar taba kono Ali taba kono Ahlul Bayt taba kono abebe Bukhari kono oy biye yata abaya ko inwati Bukhari kono to fora de be Bukhari kono abe Muslim kono Abu Dawud kono abe Sunan Nasai kono bi na fara fora kika o hadisa o techi ari da masomo d'accord masomo yata baya ko fo anvea Quran ko fe kitab folom fo Bukhari to ngani foni tugola ta boy ma be fi yoro to ma ti fi yoro kuma ma koy dokera Bukhari nenna koy na mena si ame Bukhari ka zafo do wulo ta fa Bukhari ko mun jar ko Bukhari de jaran Bukhari jaran ba anga fa ber wara jme Bukhari ko ni khalifa ko kuma nundu an re ma khalifa soro re khalifa tambulo kuma tanga fa ko ni na kaka ni na manga khalifa tambulo asigili re anta asigili Israel ka o ko temenai wa hadisa munun fle Bukhari kono ko kira nen kaunde de kira ka bonya de nye foto do kira jugu ni kafiru de ba yela maka ke kira nen ni ala kira ka bonya de nye foto do ne ta fika ndado kuma imbe pripri la tikela nga ni mason ni ahadisa mbibule kan nanai ni nen yoro mbale kanu jira nen ni utede adama dia benin ko munun sutura aba sutura hikma do de kama ite nen nitew hali adama dia farkulo yoro to folla aba foni hikma do de kama ite nen nitede ala kirere hikma do fo bi famihi sharif bi ni ya fo mo ba fo ki bulu bale kuma fo ni ya kli ba mananga lati kasko bulu bale tede et puis anga donc anga farafin lada o te bol islam ya kade on de fait avoir il faga musogo bi da do la iba notre islam ya la mate musofuru ka di fama mati ba do furula manga on de kala dala iba ka musu cheko kuma e dala kuma yoyi oye on de ka malla da ke atlas la me la dade ta figo kito kabu flem ko munu mem so do furla adebala adenya tala adenya tika ka waliya oy kato de ki banen oy kale danga dede iba korola desera wal ma iba fatura ifa fle tobala ye so yini ka dama anga toroba be chere lan mumala danga jme bola ele ba ko danga do te toroba to funtola ano femu balaka femu ko nenu kede na an yetu ni mbega kata flamaya ko de akode tiento flambo li parce que nous tlala nani dundlu bana gere gamun dula ulabi yala ma qur'ana aya dawla ya da kaba kuma photo qur'ana to budai ka fara ko qur'ana ma dafa dafalinyadi afora ka daw sradika Musa alayhi salam ategenya kile chefa wa tafsiru kala ko je ko ja nabi ma ya fanga kumbala nabi mo fanga ni ma to ta tegili dale to kalama aka nabi ma kibaru man na ayra mafuro ale na sura fa sulama do ni farauna fa sulama do be nyona ay tegenya kile nge chela chesa bulu ku nyekili kada bulu ku nyekili ka ma fa ko no ka gele no abu ale bulu nyekili ni be ka be ama ekra de ni ma ekili
o de y'a to alakira ka kow ɲɛ bɛ fɔ a bonya de fɔtɔ don a nɛnitɔ tɛ wa anw de fɛ yɛrɛ farafin de yɔrɔ nɛni ye nin ko ninnu ye n tɛ nɛni yɛrɛ tɛ wallahi hadisaw bɛ yen olu tɛ Bukari ni Muslim ye dɛ hadisaw bɛ yen hadisa yɛrɛ tɛ hali farajɛ bi farajɛ bɛ ko dɔw bɛ farajɛw fɛ yen anw fɛ yan an b'a fɔ ko an ka laada la anw t'a filɛ ko cɛ ɲuman ye jɔn de la k'a fa n'a ba bolo ye ɲɔgɔn bolo yan ka taama bɛ taa hijira kɛ maa o maa hijira i t'a ye cɛkɔrɔba sijɛw ni musokɔrɔba sijɛw hali n'u denw bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a sɔrɔ u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ taama ɲɔgɔn fɛ u bɛ sigi k'u tɛnku ɲɔgɔn na hali farajɛ b'a kɛ an jumɛn b'a kɛ yan hali n'a y'a fɔ wajulu la a ye ko an n'an ka kɛ alakira ma bɔ k'a furumuso bilasira a nani a filɛ itikaf la kira ma bɔ ka taama a nɔfɛ k'a bilasira alimami jumɛn y'an fɛ yan k'a n'a muso taamatɔ filɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka taa n ko an ka laada de b'an bali a la silamɛya haramuya maa min an ka laadaw de ta k'o boli silamɛya kan i bɛ sɔn ka nin f'i fa ma i bɛ nin fɔ kira n'a kana Muhammadu a bɛ an ka rijali kira ka bonyaw de fɔtɔ don kira nɛnitɔ tɛ dɛ kira ka adamadenya jakubaya de fɔtɔ don ani maa tɔw tɛ kelen ye o de y'a to se bɛ kɛ kira ka denbaya a n'a furuɲɔgɔnw cɛ a n'a ka denbaya cɛ da bɛ s'a bɛɛ ma ka adamadenw de kalan k'u bilasira walahi nɛni t'a kɔnɔ n'o don n'i ye kulu walaw kalan n'o don adamaden tɛna fɔ ko wolonugu kuma yɛrɛ fɔ kun ala la kuma don a bonyatɔ de tɛ wa ala bonya de jiratɔ don est ce que lagosi dɔ wa n ko sura yɛrɛ de ka bon sura bɛɛ ye a tɔgɔ ye o sura yɛrɛ de baraji ka bon kalanni na o ye bonya da ye hali n'o y'a sɔrɔ fatiha ka bon sura bɛɛ ye nka ale saba de bɛ bɛn kuranɛ jiginni ma kulu walaw siɲɛ saba kuranɛ jiginna ɔ maa f'i ka kuranɛ kala dabila nin bɛ Bukari kɔnɔ a mɛnna dɔnnibaa ba bɛɛ y'a kalan olu si m'a ye ko nɛni don anw de nana ye 21e siècle in na yan ko kira nɛnitɔ de filɛ nin ye i tɛ hakili jagabɔ dɔɔni kira bonya b'anw yɔrɔ ka tɛmɛ ninnu bɛɛ kan maa o maa ye Bukari kalan ka kɔn anw ye olu si ma se ka sigi ka hakili jagabɔ ka nin nka kabini Bukari nana bi san joli san fɛn o fɛn e ma jihadu ko ye bi silamɛw labɛnnen don bi kɔni jihadu kɔni an k'a fɔ ko ala m'a fɔ bilen yɛrɛ parce que an tɔ tora o dama de an k'a fɔ k'a man na kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ kafiriw mana wuli k'u ɲi genge fɛn o fɛn na k'u sɔnni ge fɛn o fɛn na an bɛna lajɛ na lafu mana se tiɲɛ na i tɛ se ka fɛn baara nka hali i tɛ se ka jɔn ka ala fɔ kari e ma selima muso ye tiɲɛ ye nka hali i t'a dɔn ko fini yɛrɛ bɛ tigɛ muso ye e fana i fasa na sago an kana se ka baara ye tiɲɛ ye f'an ka bɔ silamɛya la parce que maa maa bɛ nin kuma ninnu fɔ hali a da bɛna se alakira muso jate da ma an dama kalama a da bɛna se o a bɛna ko kira ye dan sago nin bɛɛ la i kafara sago i y'a dara dɛ u b'a fɔ nin sira ninnu fɛ n'o tɛ sahabaw ye alakira ladige a kana ladige nin na dɛ innama yut'imuni rabbi wa yasqin a ko ne ma bɛ n dumuni a bɛ n labi a kana ne ladige ani ne tɛ kelen ni na a kana ladige a y'a kan ka da a ko ne ma bɛ n dumuni a bɛ n labi dɔnnibaw sɔrɔla ka na ɲɔgɔn sɔsɔ sa o hadisa ko dumuni kɛ fanga ala b'o dɔn a la ji fanga ala b'o dɔn a la ko kuma de kan b'o walasa e ka na miiri i b'a sɔrɔ dumuni dɔ bɛna don a dalen da kɔnɔ ko dumuni kɛ fanga ko ala b'o de kan ji fanga kɔrɔ ye a tɛ sɔmini se bɛ ala ye ko adamadenw dilancogo tɛ kelen ye hali mɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ dama minnu tɛ kira ye o tɛ nabi ɲumanw ye adamadenw tabiya tɛ kelen ye dɔ tabiya bɛ se ka fɛn dɔ supporter dɔ ta tɛ se k'o supporter hali silamɛya ye ta'addudu min n'a daga hali kelen bɛ dɔ bolo o tɛ se o kɔrɔ n'a b'a sɔrɔ naani bɛ dɔ kunna saba bɛ dɔ kunna fila bɛ dɔ kunna nka dɔ bɛ yen kelen b'ale wasaw ale yɛrɛ dilancogo la o tɛ kelen ye o ko ninnu kafoɲɔgɔnya nasiraw filɛ a kumaw bɛ dabiri dabiri
wala sa demsenum be adama de manga fendo donc asori sima sama abu kewde kama ita korote ko kuma jugudo kuma jugute koy adama de talaw ngidu oda to nabi mo yifuruke ci do yifuruke ko jugutew nga akono ko be sutura we adama de talay ala adama de red black we adama de ka bunya do o kuma na ko munu ni ala yo lu sutura adama de ana o kuma o fana photo be sutura min di yini efe e ka fona la dabu yidro de sira di sey may ka kala na la dabu yi e may dobu qur'ane papiu fara nyonga ka tasma manaka ji abu baraji soro dobu qur'ane jin abu do jan mako ufla be qur'ane ji muna afla be qur'ane jin innama al-a'malu bin-niyyat wa innama likulli imrin ma nawa ma fla be qur'ana jin ngani nimbe halaki ataka ma be do jan nako nimbe baraji so ni qur'ana jinna do yi joni aya la je qur'ana munun korola fara la utiga kalamble ukanna nogo kanu soro kanna tafli nyamana ale u fara nyonga kananu yoro sanuma do la ku jin amugu cheka ta ake yoro sanuma do la walika ke jiko kuna nyona wala sa qur'ane kana mafiya ala to sibini kana ta fli bana ko ta ke woro ni nyaman jejuka ala ata gani ngane majur fi hada al-amr ala sara sura kan barina ab qur'ane bunya abuke gode ala kala yi man ni ne qur'ane ta fara ta ako gonde qur'ane a fara afla ka gode ko dan me de ma fen fla beta qur'ane jidira ha orje bi ani bi don afla be ma don ga fla nyonde nde bi ni bi ha man akira tunga huma kuna kana angana ngala da buluka akira ka bunya de nye foto do wa fi tarikh islam mashima ay kwara kira la bushil do ni bi kalu kan ma o sika fam on be don ba munu yon gara kila u sika ay ko ni fora gashike nga alu da nay bi ko gashido wa dalu fu ita maula akma la sulu be ibi so ngani vi fama ibi so an be ka nyon fara nyonga dungo do kira bangini ko kuma ka sallallahu alaihi wasallam e joni afa bangini ko kuma foya ha ala kira sallallahu alaihi wasallam ani amba khadija kanyana ma damne na tukomina o tu foya wa ando daduna an fana amba ko furu ko kuma na folo andon daduno na folo ma waya to ko kira tay kala ni ko jurumu bala babe kalande ka daka fo bi yae so jabe gela ka ko te man furu wa dalu bi tawde kono konu dalu de bi yini kono kira e qudwa di mami e qudwa yo ka ko bede be kala na ka ko nyema fo ibn amiri ha o konu ko sutura le ndo tiendo nga ibn amiri ni kire meyi ala اما ايه زاد ما عاد في العلبه هديه في النكاح هديه في هذا هديه في هذا عليك بوندا واباسي سيت وعليك رك تابلو akakanda ni ngoina akadumi tugo akasunoko tugo anakadimba tugo mi ne do fedoro mi islamique ka foni la dawi note min wi be sanjolla ni min we wolola kuma me abe kuma kene boy na dota ka ndota e ari be sanjolla ani e wolola kuma me abe la inde gini abe ko kuma inde no fe mana wolo ni foli te ko juwe na fotugo e de ba fotugo la gessa na mun nan man fa nga ba man nga fotugo di na te ke gashi kan yi sha'ira masallallahu alaihi wasallam abana neta afoli dagalina dagabaliya amto kiri ni alkira reka kumana amto kiri ni qur'ana nasula nasra ko alkira de kungo ko ni yen kuma mas nay ifaka ni ko ni yofo wal may kama buya takani ko ni yofo e qur'ana e kira buya sra fo de hali kani manga qorata ataka akana kuma bangi kira kuma yere kuma bangi yoni ko mina be foro
na alkira rek dasira rek hayatu kudoma bi ebson ikal mami jala kinaya fo dale kira tay abike ga onde kala ndon panamma kira ka bunya sira daraja hakemina aka ko nye foli halu asro nyena ma yakko sutura le mu o ye mo kala todi ko tara kira nabi sallallahu alaihi wasallam baga dum ko no wakinci na ambe ni kuma dama dota kuma wara mun Bukhari kono ala kira bunya ni kuma mun fodi sallallahu alaihi wasallam adoti limani afaka ki ala kira fe ka temem je ma be ka na no wadi samunu anani hadisa munu ahlul baiti ka anani hadisa munu fi fadl ali al-hasan wal-husayn radiyallahu anhuma anani mu yulul ma bu son amir islamaya kono bli ko Bukhari kuma do ngalu dara kirala sallallahu alaihi wasallam hal ni kuma hal na sabatira ero ni doni sege Israel pa masaha Bukhari ti jurumu soro law ale ka sege ya dirala kwa ka ken aya sidi an ba do ala kira bunya bayo sallallahu alaihi wasallam abalolo ka saroka eni e ka sege ya dira doni sira fe ko afla aka sege la ni yoroina chena kira manin fo da madi psika fo wadda madi psika fo Bukhari ko no te bi fere to bebe ke hasibiya kuma aka fo Bukhari Muslim atwaidi ani aimatul arba'an Maliki Abu Hanifa Shafi'i Ahmad ala de ka bunya dilondo de tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha ebi dimite ha mo kumbe munu galambe kat kronge mo be munu galandi rede te sabali ba ambe kara mo bi angui ala de baka ko ke tugola tugo min gadai mo be gringire ka ke kala ado be do fle ke rafa kala bi ko karabu yon bi yoro mo yon no dire kala la fi wa maliki mu yere korota ye ko ma ke yere korota ye note alman maliki uko akila Harun Rashid akoni atle khalifa ko ka kitabu muwatta ka bo de farda ka na kitabu ngai bunda chama ba ko na da islamai ni re qur'an ko fe ni wasara hadisa kitabu kula ko ma bin nan desire ka blakata aqali mu da ka digi ni de kakala bekat deka o sebo fama yo dogu maliki ko sabo jezera ko doni charna ko ne tay ndabe apato mi mana ni zoro ro ko kala ndey ndey ni ne tay zoro no kala mi do ro zoro no kala sabo charna ni don do tara o tene tay mono do ne tay mono to to ko kana ne tay ge wajibi be ko ko fama de la ka bunya bake maliki aka nyana ma bake Madina balulai aka kalake afatulai fama de kwani maliki ka déménager yonve ta fama ka palace yoro kurala maliki ko akoye bunya koro mi ngene no kodo abiada ne ma du bise go segima ako ala kira ko al madinatu khayrun lahum law kanu ya'lamun Madina sigide here umanuba ko manete bo alkira ka dugula sallallahu alaihi wasallam folo don bawde bet ani bidata gele anda imbilama aw rabbi ni so jadi an kuna nyimi bitama maula mamun na ya kwani fa magere be nyoda ni fa mako na ya fi do korota RS o jela bangram botay ni fa ma ya de budima wala sai kada blare ta Allah ita ko na yi na be me juma mai bi na yi blare nona okay ala ka boda kai ani fora kala mo ndekili bi Allahu akbar da ni sigi bi kiben nun la kushi ma ya korobo ale ma do bli la ona fendai ka
etse ko da doika o sai na dem ton mulla misran jamanaka الشيخ عبد الحميد كشكي رحمه الله dem so do wulo to ka to anu kala ka ba di sala fulu fode abini fu ab qisaw for qisasu Allah ala yafama ana mali ka baraja alaykum ka to ala o dem to mun wulla kama olu bina Allah bo shi kube mamun korota bi o mo de wulla ka dem son gumbe ke Muhammad Hassan hadisa wuluma ta ko nulu tay ora san hadisa men fo na ma wuluma ka aborna aduvana bo fa bejetin bazin na kalandu na fola mun ya defense ta o ora san bo ora ka kangari gelenda demson ni Bukhari sham al-Asqalani ani don ba do be dem se do fana dillaka wulu kama magalla manak no femen mu dambulo mun na du fana wala ko ay faral no na nu mi gas la may an sit ko kay mana koy mbeti Bukhari siraka minge chena on masiku ke wa antna sikake chere la alika hadisa kile ka mutaba mashi don ba shi ke angulo yambi ni kibe hadisa do soso fi ka fodono koni don ba ko kama sa nga amma era ka hadisa ita ka mutaba ka hadisa matnu kala ka hadisa sanadu kala ka rijalu kala a cew hadisa sanadu cew ka riya fleka bo karima o yamma fleka bo karima o kari nganyana ma yakira chudi abalo yorod me dana ma kundu wa akali manya kumbe chudi akali afodi makuka hadisa mutaba don tauna ngo chen fonyo o don tauna ya o don ba tambulo ya ibn afodi ko ngani ko ibn jawzi ko mawdu ko albani ko sahihul albani ko hasan ibn mogodo de foko ko akakene ibn mogodo ko alla fuledo don ba chama bayirika kemeirika de sheriara Bukhari ka hadisan muka na amani ya dawn yere ma on tika Bukhari tatede an re tika hadisa kile zige kuma do la nga yankara mo do yere te hadisa ni kuma gwanza donga bonyona wallahi ndike kama labushi ambe da makakala kuma da man turu kuma do kaya ka fo kuma do ni yere de tara boise ne ka sa ni tara kosa ina do selu ni fe mo lafiya ira mana tabwa ka ira bishinga maloyati ja ambaka ka fo ja hadisayete okay man absara masate hadisayete afoko qawlun mashhur ko furubak malako don ndote mo goni yonti wal ma qawlun hasan mado hikma kumado kalimatu hikma ko don kumado do ngaka fo ko alkira fo o masibe dina kitabu shikono nga kuma wala kai circuler nga wajulu la ali singolo ina ba tana be ala nga sili yoro la sho nafla koran bi shina nafla arakan nani kulolo shekile fada shefla aboram kuma sahali unte kui kuma balulu undew تقولون كم وتعمل بي أقوال أبي بكر وبيه وده كتاب ليسل دود لكو الكلم الطيب والمع أقوال الصحابة صحابك كم وبيه حدث موقوف يربي صحابك كم بيه ما فوق كراف عليه ردي فنبلو لك كرا كلا أياك نقولون كم ينفو نعم بافو أنا كوندنا فيهم فينا أقوى على كراكو ni كوندنا درو على كرا فتا باني ما ترو لوتا كنت كرا ولو أقوى على كرا فتا ni animateur kon kontana fedor ko ala yere ko qur'ana ko to yiji jay bina kuma mva ka trabe qur'ana ko to go do mo ba ke kuma jarula ko ala yere afo qur'ana min qur'ana yoro angande famde anga jongala fokoy parce que en fait tiere la mana bo ya wajuli mana menala ko sosu mena ka ke anga tiefoni
mana umena mana bo mena sinaya riwayatu hikayatu qisasul khayaliya mena kada ngachere dan faram badi jilbaba tache doron ko me bi tafu arab kana ka akrofo ta kitabu be qisasu de o te jilbaba lagu shito de qisasu de madola mekke kam gowde kala ab ko mi ziri fodi ma ko qissa khayaliya kisi ka fendo jetin ne ka fara nyonga da sub siga surakon ko mi tilawa lay baye ko mishi sabab fi mani jema o qissa dilaka tama mishu kuma na mishi ko ko kalama ka so la me ba wara be kuma mishi be kuma so zali be kuma o nywana ko be qissa ulabe abada ma dum nyene je o de ko do chatruwi o de ko do flimun wala iba katil ga fam mina wodi folo flimu o de ko kitabu do be ko kalila wa dimna o tewa alfu layla wa layla o fana be ba wati do temena fe ni fon arab kan ni ma ya soro na ya korot don ka ba ko kaba kudu ni mo ya la me ko kaba ko ya a sahana sahabaliyate da lebo lakali ngai ko don ka soro fo julla ko sinari kam bamuru ta ko kele ko ma ba ju ugudu kele la wala badru kele ko bamuru ta ko kele ko ma hake do fo kele de rebetu o kele ko ne bamuru ta ko kele de ha kele de rebetu bo sisa ala hinana mugawla ko jamana ubla nyona doni la bolike ko nyeyni nisran no yara alsa nango kamena temeno kuma façon kamo bille nyoni o tinye ku ni ko ni te ben atebe ni mi ebo de fine ni kwa bi ben ka dami ga ebo fo ngaka singa kuma la gusika tai bukari kan ya hadisan no wallahi an gusto maka fara nyonga ngasi ka donbo ko kuma fle ala في تاريخ الإسلام إسلامية تاريخ كلها كنا نلقو شيرو دوبالا أنا تلاكنا اللجي أدم دي يسرف ناسر لقو شيرو دوبالا نعم الله دا وتسلامية كيرده كفانا الله دا لا تشمين نو دو هو بان الله دا لا كو كروجي دوغي دي كروجي مسوتا كو كروجي دوغي مسوتا دون إسلامية هو إسلامية مو فو نو يوم دي كلا دا كو دوغي مسو كو إبرام سوي ما ni dogoke sara avoko tabata musola to ni koroke de be ngani koroke sara don avoko dogoke bo musola ngata la mela afla be be kona ma be musola an Allah da bina ta ko bol islamaka ko ningai ni mai islamala o be juge no ngala da de o juge no ngam maliya de o kiri bil laje bi nasul qur'an nasu de be fle ala kila reka kuma be fle islamia tuku ka kuma be fle est ce que ni ye nin fo ifaka kibaru yala ye danga sorawata di mas ikanga mami mbuya ni ye nin fo ka kula Abubakar Jabir al-Jazairi aka kitabu min hadi muslim abi al-adab ma'a an-nabi ma ini nabi ma jella dabu ikan ninga nimbe be kira ce ninge be inaci obi Bukhari no mbo dongate mongo ale ni kit hadisan Bukhari ka kitabu bi ko al-adab al-mufrad ko kitabu ira to ko da ko al-adab Bukhari islam ala dabu dongate mongo ha al-imam maliki do ya sebe ko ak di songa ile aka ngene ma beke madina ko at songa ile nga feka ko akira sugo be du kolo min jugoro sallallahu alaihi wasallam qale to o furoki mais est ce que o islam ya ka kiria ha kira ka sahaba male konso bollaya dan ede bina fo don ni macce nyene nje koro ibisinga mo boss la mela noy parce que ni na sabatira fen akono ka dunde mai ibn amina sabati ko bukhari ngalon da kira la walma amina sabati ko bukhari makira bunya kira ndeni walma amina sabati ko ango bukhari ga sege li chugo kungan ye ja shufe dogo yini kundu malangolo chama ba fana takono nin sabashi te here islam ala here te nin sabashi ala ka kliman nam akala وتجعلون رزقكم
وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون أو باكا درسك بركة دي كان قالوا ديالي على هرم نندي أو ما وبركة دل دي كهرم يركلوا ديا يا تفسير كلا كما نقول القرآن يرد كله يا أو درسك بين القرآن ميمان أو مؤمن أو على كرام مندوب على يا أبو يعني من القرآن مية نكان على بركة دا أسرلك أبوك كاكاو درسك وفالي دي كه وكلوا ديالي donc la ko kuma kando ma ko kuma de kambe la arabu kunema ka ya toyidi akilla do kumbula ni sanna na ba ko ni ndolo ile sana ndolo ile na ma fa sura mo sanji dolo be ya ndolo ile sana te sana bunya sigiga ta ala ko ala yode gushika bugu watajaluna rizqakum aw baka garsiga no yen sanji agarsiga sanji mina abo barkada deke annakum tukadibun ka ala kalondiya a nema boli ala yoro ko kalondiya abo ke ana kuma imbe fika farami ala here munundi ama ni mami ma ala barkada uka ima jongwala foka foko o bora ala yoro abo komi e ala kalondiya barka da lodi ala chintiya ka donc afo parce que ala yo fa wa ma bikum min ni'ma fa min Allah o ni mam ge tamabo ala yoro ima ala ngalo dia ha ala ko nema ba ayoro aborani ala wa ma bikum min ni'ma fa min Allah ni bi Qur'an ayo ni bi hakli jagabo afala tadabbaruna al-Qur'an ça fait nama Qur'an nama tadabburu fara kalaka ni inimbi hakilla de ika ala barka da bicaya ika ala bato bicaya ika ala gasisi bicaya kadaka adama de la miliki mbeli ni ala ka nemay o pona imana ibulo fon laje hal ni téléphone ci niya jigi ba ala barka da téléphone yera soroli ko bala iklo bi menike o bala idabu kuma ma wara bi lame o bala ikakena idande banana ibisika kuma mo fe o bala ka telephone chiko kele isira ka nema juli jada ha ni jin obo jugola ni dumini obo jugola imana fini ma di kana ni fini ma soroka du asongo soroli o ala ka nema doy awa ka ibben sawaba ma akalalla o ala ka nema doy awa ciu yana bora ka se fini kurasan fana ma o ala ka nema doy daka ni ala mari hakili jigi doy fina ba surata na ko chama awa hakili rabbena bi fini ma do fana ala belebele doy ya ibiteme foto chama na fanda tu somo na la ibiteme foto do langolo la nuka du jirayila basura du batimu de basura somo wi millionnaire di somo wi milliardaire di dale jeno fini pefo hakili masiga fini mamara ay be faraka fi langolo biya ya alaka nema ka chaada madika opana alaka nema ni imma ala barkada akadron o koray ki ala kalundiya era madara pa bora ala yo la o nemo la bilibili ni'matul qur'an ko qur'an di ko qur'an aw ko qur'an aw masiga qur'an mbe ni fuyi fuka kalundiya may rek korodi wa taj'aluna rizqakum aw garshali min gira ni kitabu qur'an ni kitabu bayna aw yo o garshige ko fale de ke annakum tukadibun ka fo ka qur'an kalundiya hal mamunu madalla harala nukum dugura qur'an ka blasira ka no bi ubi yela dolo ka sa kanyana ma bu ken nama isa ay qur'an ba blasira ninga koroge no doni mana sabati suye dila ha hal ni jamana a 20% soro jamana bila qur'an ka dugo ko inna hadha al-qur'an yahdi lillati
هي أقوى من قرآن عندي كاب ما دي كاندا قبل فيون لا كليني للتي هي أقوى من كلين بأبي أقوى من كلين بأبي من غير أبي القرآن بيبلغ دسنا communauté internationale de Bafi droit de l'homme au de Bafi kana l'homme ya ka mi gomo Qur'an ba ko kana mi yene illati hiya ako ruba fo a chambre ni hôtel ni fon ko chen ke oro akanu ke dem jenu kerefe akanu ke du kerefe akanu ke bato ke oro kerefe Qur'an ba fo hi symbole ngol na pe nu de ko yena mawde jon da clé aforo ko ga fami rabbo adam herema fe bekrefe herema ko fana kan ta gero lay we nyena ma herema fe fen la horo mama beketi ka manga yo shikerefe we kafuru re luam nda ko sugu kere sugu e furubay mo nafa yoro do pa kana ke o kere misiri ko mo ka ala batu yoro yi ka kana ko kere le date batu yoro wala la am le misiri de tajef sima wala do ka ta fo awa mo ka du shiso la fi yoro pa kana ko kere kana ke du dem sonu mina kala ke yoro mina ko dem tenye manga danga fen here mo ke uya mabo adama de ka yoro nafa ma bela wasila sa ay kan nge yoro jando fe fana fe o koro de ma site wuli kan zegera sa fo man nga shidi ite mobili shie o barnu ndala isa soforo kuna fo mobili nga shileu mobili tigi nga shileu ma nga shileu ma jashileu ma fagoni o koro te fago saw okay o ma fasonu ndi bonga ka mara yaw de ka chamara bal la aleko be ignorer kata mobili de gare o soforo kuni do dalay soforo kuna baru ni tukuru ni fam ni barka shew male ko be barko la de to atosa e tayromna e dinti ko donc e muso tseko donc e kama sebe shitsika donc e tanoro to ito yoro to ite za ha ito yoro to isa e kama sebe shitsika donc e ta mo be nu ka mobili yira ni yoro dog dala bi cha mobili reti yala nyala ma fara ba fere wali ba plagi fani asero bela endam mi bi de chika to sa mbato ma na ikata nono do nyini mbato ma na ikata boisson do nyini ikaka ananai okay ngani do ndo itegi fato ma chika to sa doin ma itegi fato ma chika to sa mbato hani tachina chugo chugo ira ngolo oni biki dem sen shido mbal do laje dem sen asamba be a jinni do be ki kon donc ko relation bala de ni bala ta kan famo anu kadi mina on ya donc relation be la de sans relation on est de sans relation ni suru ba woni relation ande ale ka relation di papa ni suru karam pato ko kuna here mabe atoro mabe ma do be ulo ko dona no ma doni here ma do be we barake no ma bara here make ma do be relation bulanga relation here moke wat kan serve a relation na de kana twat gi no kapta kana ke de here tala de bi ka kunye ina nyeni barka srofe a nyeni sra jelufe kana so pede ka tijira famola kana son gorjiga ni kata do ni fama o cheka kinu che wasutai wa bi kuma ko ya donna tawla de ngan jan do ayre de islam ka sabani ki ka ko nyey ni sira jelem fi ala ka fi mandam فلولا إذا بلغت الحلقوم مسرا gala maro masata magila Allah akbar
surai ayoro mi ngade la ayoro be widi ayoro mi no kanga ma sranka ma hamiki joro ki jandu yere la pro ko kanya sa ko kan ko yi alayhi dalla kalimni ni mami mani shifa ay fion fin voka dan le surai dan ne kana blani roida kana so shina afoka be kalori aqul min be kalori e rasul falawla idha balagat al-hulqum ni sira monofle la saw ne madani jila ni sile monofle la ekunda sigati farkolo la sa ekundi do nini boli chesa comme eke madda alala bunya fora alaka bunyana ko shima sega e convaincu okma comme sebe yali ekundi ni segi sawa farkolo la asile ko monofle la ni boli marahilu la gelema o ni yoro ni wani yoro yere de la tubi bi datu ni yoro de la sabato bi sege ni yoro de la na sori kinde ala kula afla be nyebi na fo ni yoro de dukun ka bo abe ba soro nyana ma ko ibe sori kingo che tugo wara te ibli fo itegi segi kana jen kono bi tafsir kala we sharu min fala we bi falawla idha balagat al-hulqum man to de baye fo ko ni sebe saw ni sore madani jila e kunde ni segi far ko la sawa asile ko ngono flela aha wa antum hina idhin tanzurun ko kasro ukmaynuna aw bi ayru nyebala makako abbi abke ga bamba to infle ira nyebe bal madalila nyebi bamba dalila nyebi de dalila nyebi che dalila nyebi muso dalila nyebi kanu baba dalila ma minaka kukabu ayro wa antum hina idin tanzurun adama de tay sabato la fleni foi ti bolo kaka itsiga foi ngoni ka bwa kaw mayra koroy ni seba wesa ay aka mo balisa yala sak fon fora na ko amadda shila ko ta alaka bunya sigi alama okmana adum be ga nyon shu blasra abike ga balmo sato fle muna o tulu ni sigi farkula ni sebe aw ni sebe to bu jamana wi bi muna be ga sigi kan bana ba to mo sato fle ulu wi ulu nyebe be fiya samana ba nuna nyebe abna sa ala yɛrɛ de bɛ kuma dɔw mɛn a kuma ma di nin waati in na mun bɛ yen bana de bɛ kɛ ka setigi jamanaw ka kɔn fantan jamanaw ye fɔlɔ olu de bɛ kɛ k'u ka mɔgɔw bilasira don o don maa 100 hakɛ maa 1000 2000 24 heures kɔnɔ dɔgɔtɔrɔbaw maa minnu ka médecine tɛ diplôme ko ye bilen professeur de don professeur baw fura dilanlaw bana maa minnu yɛrɛ bɛ bana kalan ka kunnafoni di maa tɔw ma maa minnu bɛ maa formateur wɛrɛ former olu de bɛna jɔ bi ka nin banabaatɔ in su taatɔ lajɛ u bɛ se ka foyi k'u hali n'a bana y'u ka ministre minɛ hali n'a y'u ka président minɛ fo ni ala yɛrɛ ye min so bɛ yen tɛ taa jɔ k'a lajɛ dama tɛ ko n'i ye kuranɛ kumakanw filɛ i b'a fɔ k'a jiginna bi de wa antum hina idin tanzurun an fɛn o fɛn filɛ ba ma ka maa deli la ka sa n'i yera a kɔrɔ e ta ye mun ye banabaatɔ la filɛli kɔ i bɛ sigi dɔrɔn k'a filɛ i tɛ se ka foyi kɛ yanni dɔgɔtɔrɔw ka dɛsɛ n'a fɔra taa nin sanga na i bɛ boli ka to sanga na n'a fɔra taa nin sanga na i bɛ boli ka to sanga na e kɔni bɛ sigi ten dɔrɔn k'a lajɛ o tuma n'a sɔrɔ lajɛlikɛla ninnu ye mɔgɔw ye maa minnu ma da ala ka bonya na u ma da ala ka se la u ma da lahara la a tun t'a a fa ni segin a la aw bɛɛ sigilen filɛ a si t'a fɛ a fa ka sa a si t'a fɛ a ba ka sa a si t'a fɛ a ka nin kaari in ka sa munna a dun t'atɔ filɛ aw dun ko min t'atɔ don n'a ye o y'a fɔ k'ale de bɛ taa n'a ye aw ko k'o tɛ tiɲɛ ye aw dun ma se k'a segin ala ko min kɛ e tɛ se k'a bali e ko ala tɛ ala ye o tuma e ta tɛ tiɲɛ ye
itate chi sa ko in wasara wajuli ko kafa bil maut wa'izun mai nogote mai na ko kadaka ala ko be befa ala bu befa la mashima sika ira tlaw falla ala ta'ala ala sita alai sibai kullu nafsin da'iqatul maut ala yomi fo joni yo mai kenye he ba fo qur'ana aya to te chenge nga ne chenge fuya fulla harama shi sika fo kuni aya te chi yaki ko fleban ni fa be ba tro fati no be ni mo ke be ba tro ta fati wai sigi koi ambe ba sra ema hal ma ta dugo fodi ko ala ki mengoro ala ka nyemme nyona ngala ka ndu nyongoro ala ka nanva e o me pata dugo law ba ere ta dugo were ke parce que dugo mine ta te ala ya fera foka ba mana ko au kunde sabato ni segi ala sawa mamina ani sira ngono flela adu maka ko de ibina fa ne kunde nyata kundi sawa wa antum hina idin tanzurun kasro ukmay nay anni ba ngono flela ko mamina aw rabbi abike ka fle itani go ita buya ere don fika ka to buka ma bado ni tara docteur fini la jola spécialisé gré mutakhassisu gré nati dalilu mintai akula vai mintai apasai mintai ni unambe fiala do tsiga kariga bo fuiba duguba ka ka mamin zara pasaida o John McKenna amado odoa ba mabado sarawat la fragara de mena ka fragara ha o hedu de mena ka le fragara alere na fosa ku ka minon bwala ka fulida ka mbedi moma e sisi gati machine bina dodo ila demek ka nakili bi digu machine bi demek ka fien do ki demek ka bo nata dala ko ko imbana bana yawdi o ka premier ministre ko fara maketi aro wara dale mena de o tay furanne o amna ala don ambena chendoni bof ma be ka ala ko yela maka ke tlunge ki fara ki yadara ki famay ki nafuluti ki donbay ki dawlati ibina chenyo kabima boya وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت من متحد سيسكر بكين جرى بلا اتتقى آدم ديلا فيكا تا كورولي لا فولي سيامجين تو داليفلي نتارا ستي باد دالي دسلي داليفلي نتارا كتا فما با دسلي داليفلي ate shunit le don dambe ka saya kono ni yo de ye imano ye ki to chugo la sa ni ka ki hu do bi ka yere mala sala wa ko imbella ba inde de nga boda mimbe amino defo a boda na hakili siyoro e mi mu'mini o de bina fo mete nyina ma bella ba ika fa ma yati kishini ma ika dawlati yati kishini ma don ba yati kishini ma bunya foite ko ala ba ke join pa bi kishi ni ko numa noye saya na nyebla ku na gele ku da do de takkan no do tay ka sama di banyama o no ya no la hara ku di amma nyina ma ya kunje chuko ngoni ka fa be damne ya ku ba ala kana kunje la fula kana kunje desela se foiti e ba mai hali imana ke ma kana gele chuko imana ibi seoro do la ibi ma bi dese ko basoro era ta nyana bobli mo do ba nyana imana men bison dison o tani adajuru be bulu ya nga era tiga foi ke bi hal femunu bi bulu luti ya ti bulu kadaka ka kuma etika haraka ke bi hal ni bi fe wajibiya etiko
foni la batura da wada to sheda be bangba ka hake foka gelea ni yoro de kada ka ni shi abe shi soro bangba be na sake dola se fo itai al komi de fitini tsiga e kenyet ko mina de bangba fana korole desele tsiga dinga kamana ngoro kenyeti o kuma o maina min ba to abi dinga kamana ngoro mara o e dugo dinga dinga de ba la bato maina abarka ni kama ala jeni ni kama ni o bare abkomi efana be ala jeni ka idem fitini ka hina ala barajini kama dinya ti kama note bisega ko be kala mteni fitini bisega ko be kala atika foi kila foi ato anna aka fini aka feni be ala tako ala ba yini okay bangba ka hina de la tuwa fitini ema ni bid goge ba gadi rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira ufla ginani na tumna kuma ufla korole e rabbi labatu tanke nuti bla ala kutasraka ka majbui ka kuma ka ke yamaru kai ka ke kiyere gidi ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون ونحن أقرب إليه منكم كوا أوننا كسروا أكما كتما أو كذا كان أفل ما منقول إن بنباتو لده على كوكو بنباتو منقوم بسياكا كو ندي نو كسروا كتما وكراشي بوكا على كوا أوننا كسروا أكما nanga doni nanga kolo shiri katele aw mun sigi ba koro ni ko sira fatuli dangam aw mun sigi be bana ba to koro ala ko ne de na kasuru katele aw walakin la tubsirun ko ma auto don hali ba o furayin hali ba o ko solution be sura na masura na yona ka ba ala kan nga dula hermay فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين nasoro ko kunde ma desele wiesa ka kemma mara lewnye ni ajjate bina bo alqiyama kenaka no kunde ko sebe aw akba sigi ترجعونها أكمل زينا ما أو بكي قال لا هرب كلون تجيالي ميجي ناك بيتي ناتتي ده ما يقولوا لي نو كندم ما مرلون ما دسلون ما جت بوتاو القيامة جنكا تفسير كلا وين بدي زي بيشاو كوني أكنده كوسيد بأوي أو بكي قال دو على ناكا كوكتاتي ترجعونها أتالي من داويو أكبر سيد akba segi ngena ma akmen ni segi tarjuna ko do miru be segi kata ni de ma ko min ni segi farko la akmen ni segi atila in kuntum sadiqin nasra aw kala rakal ziyana ka ala kal ziya no ku yici no ci kumba fe no ta ku yici akmen zabato no segi ngena ma aw ka kuma fu alama o de ci aw be ga ala kal ziya kum no de ci no kunyechi au kumini zabato au kumini anisi ala in kuntum sadiqin فأما إن كان من المقربين يا دوك ما جلا رشاد ما جلا جامع فرا hakili siyorom bi sura saka di mu'min ma sekele flo de mas ko kana saya na gele bay fletansa ado gele o baro bora de ko kana ko ina gele fleta na sura sabato ma min fleskaralani na surati kingara min al muqarrabina Allah ta'ala masurna jonna السابقون المقربون ما مهم تودا ناسركو او دودو فلني ساتوفلني وتاكل كتودي فروح وريحان وجنة نعيم فروح وتيلا في وريحان أني جسمو
adama de bi nyagar ni fion fe rayhanu siga fo be maraka to tafsir kala tama basi ko arrizqu alhasan tafsir yuma farawhun ko tigi lafiya to de fleku wa rayhanun hera ko tigi ta to de fle hera la nasra sabato in kana min almuqarrabin ya rabbi alaka an faraja makuluka wada to don ba do ya fo wa do wada sur la do fa fa mashi sani ni sikoro ya dina kono wal mai sikoro ta so ko ni yemin duge ko ibini soja noyi ibo ye kabisa ya kuma ko da to mu'mini shika yini babu sigi kana ni saya aduna sayala ka yini babu sigi kana jena ya bli ko mo ba so communication tigera una unje te ko awde be ya furai ni ngale reta ta kasi kada ka nyeba akumbe here diga ko mu'mini shiki sigi ni kana jena kono alakira sallallahu alaihi wasallam ko funa kira shukili do shahidu shi ko tafana bi sigi shahidu shiya kana shahidu shiya waragini telma e buya min zoro folo tayna ko tayo no te ko mu'mini mana kunda tamaka ya rabbi alaka an fara jamakulu minni bushra bin nauma ni nyagalli bin nauma sayaf mana ya rabbi alaka an fara ko don bo yo defo ko e na do jie kono ikashi baton nana ikmbe bo buge ga yele ko kuma ijija sa iko aksuke iko contraire ke iko kokale ke ka isigilla o koray atosa e sigito aka soro mobe kashilanga ebe yelela normally mu'minina masara abeketi mo kon be kashidila te fu olu ba kashifu la yente mimbe nya ode heraka ikumbe minga ode heraka bo kateme dina kono febbe jamakulu saba min forade sura bina kunje no jamakulu saba kele di wa kuntum azwajan thalatha e qur'an ka ko gafi jamakulu saba min fora dika sharu ke kana family ka nyina ko de sura kunje ton nana sabato classé ni ko jamakulu saba kele di ko ni muqarrabina do farawhun lafiya mu'mini ka sayaba lafiya ka boni jinsu insinete wa rayhanun an here gere garske nyumon fe here maw ni soja ko akungo da madika wa jannatu na'im alika ko bina ta kunje nema aljina sore kono min laydu tara alaka junmuhi alika here bidam ne kabaka sayab mana abta kunje aljina kono sila ya rabbi alaka an faraja makulu wa amma in kana min ashabil yamin wa amma in kana min ashabil yamin wa amma ni sabato kira ma min flesgara la nakira kinya va duyo fanana olu darajate muqarrabina utabo nga ufana udama mowi ala kafsa mandial ko ni kinya va dungedo فسلام لك من أصحاب اليمين قابو فافنا ساتوي مليكا وبافاي فسلام لك يا كليسي كشبي من أصحاب اليمين إبكني يا باد يودلا فسلام لك كشبي من أصحاب اليمين كبوكني يا باد يولا وقري إبو مغودلا قربينو ايلو تدتي كهره دو دتي لو تولا اصحاب اليمين كو افنا يكشلت كان جو السلام لك اي يكون دليل لا حركه يمنا ملك السلام كون مدرو كو بانو ملكو منا سلام كون ديل دم نيما ابانا ema kafuru ko melekau kanga fara chido nga kana ara ko melekau yedo ko tu maherede melekau yedo e mu'mini de mahere melek sa melekau bina domina mu'mini bi melekay yedo mina mu'mini maherede nga kafiru bi melekay yedo mina wata maherede ulu dungoroto mo melekay yede ko udunga hereta yilla ko mana abu fo kini abadu e ko fa salamul lak kishibe min ashabi yamin ويبكي يا فاطمه
وأما إن كان من المكذبين الضالين وأما إن كان من المكذبين ngana kira ngalon diel kelobla sa الضالين في البانجولا ما مد على الله مد على كل مد كرا كل داند الله كل داند سكا كنونا ولو تفويدا ولو تفوي كنو مغددو ما مغنينا ما كرا فوي ما يتي على كل جا حالي تنغنا ولو أكاكو سي ولو لي ما يتي على كل جا بارا مكة إفا من بيسي الجنما لا هرا إكانينا مايا أني باون تبكاكا بغا ببالو كسايا وظيفة فوي تعالى بغا يركب سي بس كي مونو يرى نفنو سوي وظيفة بغاو نو فعلا يكلم من النما يأون وهنا تبع علوم تكليفته كان وهنا تبع فبكا تسبيه بدو كنو بسوا الله يفك عليه هل يسر الله هرا سركوتو كنغا nga adama dem manaka adama dem wanzai wani ngoyin wa bebi kibaru do yusro nimbi to das la bela katafe abi nilla fiya katafe do wa moro faraje do ya msota ka flika bo sanga zulu blana fetri fama ya mno ya ni ma foi masurada kud sukashi alqalam حزن يعني ده أمباركم من كم بكاسان كودته كما كحجر من بكا أتبوا أتايرو لين وده تسكاسين دنا بيانا أو ده هو مزونا هيرم شو كتاكو سنادور لنا وقلق وهم قال قلق الحزن أكتلك كافر البلا يرفعله مؤمن ني همو ببلو كدمني كيو كاكا جيمي وكاكا على كسمه وكاكا على بتوكا كافر ني وتلاتانا تيكا جنماك يرفع ما جاكم مؤمن يسكن فرل أكاد نتا ني على لا وكنت على كجام لمن يعني فوتكم فانا ني تمؤمن يدرون إني باهم بكا كان باهم يركب سعيد أو كوك ما نف نقولوا ديالي كلامي نفلي بانديدو ونقولوا ديالي كلامي نفلي بانديو فلانغفو بدو كون كافريا بلو فراتو بدو كون ما بيت على سيت على كرافة وبدو بدو دم أو كوني أو مغادر دفلني سكرالا نو دو تايج مني فنزل من حميم فنزل كو فنابوي بسم الله لامبوي من حميم كبني جانب الجبولي وبنا كبارو يا ني جانب الجبولي نا حميم كبني سكرك منا وده بسم الله سباتو يبكو ده وانتم لا تبصرون او ليتون فذاك اتى عالم كلمه نبلو علينا منا كتا فين وراو دي حكم كونسا ميني اتاتكدي سباتو كوماسرا كلا راكو دي وداتو على كوكو سكرا بنا نيتشي وجاءت سكرة الموت بالحق علي بنا نيتشي كذاك كم سكرا بنا درون كو بس كشف دم ني باسكي براجي دونا اني جين تشكا لا راكو ننتي لما كا كحسيوي علي بتو غيبو دي لا فوداتو ني سيا دم ننا درون لا راكو كشفولي او كو باراتالي ايه او دم ننا o no paratali damne na dron ala biya communication tige ini yanti mata ibina ala kalew ibina meleka o yetugo barobo yani ni kabo inye be fem na ibino barobo takake ikomi funi ala ikaba ko do jira jondo la yoro dola o kili ngirum sika balika no tala dai fa sabato do o ni nyefle ni fengman apsika purgoto kake nga konta la dai o ko ngani shuye shuduye ani shudugo
kafiri shudu munafiku shudu mushriku shudu mulhidu shudu ko o fana ye yalme jigudi wa tasliyatu jahim ni ngalla ka ire sori tasma ire kono ka ire beddu dan kono wa tasliyatu jahim alika kubta laba dan kono dula o sabato ko kubta laba tasma kono ye adda yaqinu fana ma da haqqul yaqin ni chebi dengan yasra ni chebi dengan yabluba nuqfu taala noten jibara ni jogo ada ma de kumbe ni ngornu ala kan dakala heremay فسبح باسم ربك العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم حكمنا ايك سبحان الله فوكسا نيمتوي العظيم امام نوب سبع عالمي كان نقول من سوره من السنج ايك مام على كبنينا يكمن من الله تعالى كوكتولا فسبح سبحان الله فوق سنيا فوق باسم ربك نيما توي العظيم إما من قبل وانا يتسع عندك تسبيح دوك لا ننسى لا زرق في أنا سنيا فوق عليه لا زرق في أنا سنيا فوق عليه عندنا أنا أدم من جنان ولا سكت سورة توك نجى أبو بركة عليه أين على البارك عندنا بارك قالوا على كاتيم جران قالوا على كاتيم جران بنا كوك بارا منا بيجين كنا يا رب على كعندك على مني على كدو أناتي على كنا دو أنا دوكم على كنا دو أنا سيدو على كنا دو أنا مسوكم على كبودا كأن على كان دومتي على كسدي هربتي أم على كبلو هربتي أم شيء كذا جان الله فيا الله بعمر ما يا رب على كدي أم نفلو حلالا هيرما يروالي يا رب على كان ويا أين جه هير الله هر هير يا رب على كان جي أم بمين على في جه كنم أن الله هر هير لا يا رب على كان ويا أين على كلا يفهم فين على في هير لا جن الله هر على كو بين وانا جي أم إسلامية تور لا جينا أن الله هر على كلا يمين على في هير لا جينا الله هر أيتنا على في كبومين تور لا جينا أن الله يا رب على كو نونج أين ري على كان دومكين على كبودا كأين أنا جمعنا على كبسك على كبسك على كهير دو أكون على كهير دو أكون تراكم من جمعنا كنا يا رب على كوبي من mana كوين يا رب على كسيد بوانا جمعنا تا أنا جمعنا تين نانجس ريمك أفوكو فانا أيانا يا رب على كان نغش على كبنين نغشيا على كان نغش على كاللاف أفرقا بمننا على كنا دامو على كنا دامو أتمنون على كانوا كيش على كانوا كلش على كانوا تم على كان يركون كلش على كان دبيو كلش على كان فرنون كلش على كان تيرو كلش على كان كانوا كلش على كان على كبارون كلش على كان مؤمن بكشي كبتنا على كبودا كان بي على كان بتلومكين على كان من النام كتو أنا نلومو كتو على كان من على كدامو على كان زطرة على كلامه من دي أمر هذا وصلى الله على نبينا وسلم